Alamani sonche kuna dashi to ko tawakkali tu Allah Adama dumi son katlaki kuna da tawakkali tu Allah Alamani sonche kuna dashi to ko tawakkali tu Allah Jongi jigi de kadalima sai tawakkali tu Allah Alamani punya dogo yashitu ko tawakkali tu Allah Adama dumbi punya ningatlagi joya tawakkali tu Allah Alamani punya dogo yashitu ko tawakkali tu Allah Oko somunya jigi semme fama alala tawakkali tu ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasigi herela dumunun kay bebreli kay nam mo be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mo tala mo temin ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro benondo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umra o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka suru au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya sɛbɛ bɛɛ lajɛlen ye. Innal hamda El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugutigi ni wal dafara e passé daka kasirad nama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi
ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye Keba Jalo sunkalo man kɔnɔ a tile 15 bi ye min ye tubabukalo ye ale b'a tile 14 na n'o ye février san 2025 ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye juma ye ala ka timoko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma sɔgɔmada in na an ka kibaruya bɛ taa n'an ye Sikaso sira la Keba sanayɛlɛ kalanso minisiri ale tun bɛ k'i kunda Sikaso ka kununko fitirimakɛ waati bamanciwale ni jugawale kɛbaa dɔ kɔni taara firi ale kan min bɔr'o kɔnɔna na n'o da o tulo kan ɲɔnɔnkaw fɛ yen an y'a yira u la k'a fɔ ko bingali dɔw kɛra yen an nana ji da olu fana sɛnɛ kan Segu n'an donna yen premier ministre bi sɔgɔmada in na ale bɛna taama daminɛ Segu marabolo kɔnɔna na baara kunfɔlɔ bɛna kɛ cogo di fo ka taa kunfori Joyilakaw fɛ yen Keba n'o ɲɛfɔ ale Segu kelen kɔnɔna na kamalen dɔ o tora ji la yen Segu fana hali bi gouverneur kura kunun Keba ale a ka baaraw daminɛ Mamu Dafe ale bɛ Arabi Saoudite silamɛtɔnw olu ka seko ni dɔnko tigɛbagaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen arajo nafa min bɛ ale la sɔgɔma in na an na para kelen kɛ o kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw tulo kɛrɛbɔ sigilen to jani sanfɛ yaasa kunnafoni sanumaw a bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na Keba Jalo ale bolo bɛ fiya kala la bi sɔgɔmada in na. Keba me ala fo ka wale ɲuman dɔn min ye rasuli ye ka sali ale ka k'an bangebaa filaw k'olu dugawu ɲini maa i bɛ ko o ko la i min yɛrɛ da bɛɛ lajɛlen ye sababu de sababu fo alijinɛ ala ka juma timɛko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Keba kununko arajo tɔgɔla don kun bɛ yen maison de la presse la sa arajo baarakɛlaw arajo tɔntigiw maa minnu bɛ yen n'olu ni arajo maaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mamudu Bokumu ne ale ye Iritel ɲɛmaa ye nin waati in na a ko an ka jamana kɔnɔ ko arajo ka ca koyi arajo 600 ala barika la o bɛ Mali kɔnɔ bi 600 ye min ye 400 ye olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye minnu bɛ Iritel ale ka bankun kɔnɔna na a tɔw olu bɛ tɔn wɛrɛw la Keba n'i ye Bokumu ka kuma jateminɛ ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ arajo kɛlen don k'i jeniyɔrɔ fin koyi arajo baarakɛlaw ka fo u ka cɛsiri ni timinandiya la don o don sɔgɔma ka wuli ka maaw kunnafoni sanuma k'o di ko arajo a siniɲɛsigi ye mun ye dɛ Keba ko maaw kana jɔrɔ koyi arajo baarakɛlaw ko arajo tɛ se ka bila sabula bɛɛ lajɛlen taama ɲɔgɔn don i munumunu cogo cogo i na arajo lamɛn nka arajo baarakɛlaw k'olu kan ka kunnafoni sanumaw ɲini Abulaye Andani Jite ye arajo kiledo directeur ba ale ko sa ko min ye arajo ye ko sini bɛ a ye bi bɛ a ye min ye studio tamani maaw ye olu taara a kuma ɲɔgɔnya a ko cɛ ni muso minnu bɛ baara kɛ arajo kɔnɔna na bi k'olu k'u jija koyi yaasa kunnafoni sanuma kunnafoni ɲinini k'a sɛgɛsɛgɛ yan'u k'a fili wa min ye subahana mansinw ye olu sanfɛla ani bɔlɔlɔ sanfɛla Abulaye Andani n'ale arajo kiledo directeur ye a ko siniɲɛsigi tɛna se ka kɛ o kɔ koyi ko arajo taama ɲɔgɔn na kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla ye nka u k'u jija baara kɛcogo ɲuman min ye arajo ye sini bɛ se ka k'a ye cogo min sinikɛnɛ bɛ se ka k'a ye cogo min na arajotigiw arajo baarakɛlaw ko nin waati in na ko degun bɛ yen olu jɔyɔrɔ bɛɛ seko ni dɔnko la an ka jamana kɔnɔ u jɔyɔrɔ bɛɛ kunnafoni dili la maaw kalanni ni maaw la faamuyali la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye maa ɲininka kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen ni sira min bɛ yen k'o ye arajo ye bi na degun bɛ yen kurantigɛ bɛ yen baara sɔrɔbaliya bɛ yen kalan gɛlɛya min fana bɛ jamana kɔnɔna na o fana kɛlen don ka dɔ fara min ye arajo baarakɛlaw olu ka degun kan nka a bɛɛ n'a ta k'an ka hakili to arajo la siniɲɛsigi a kunnafoni di gafe dɔ don min tɛ se ka wuli fiyewu yanni waati jan cɛ Keba n'an bɔra yen Segu bi sɔgɔma in na premier ministre ale n'a ka maaw olu bɛna cun ye yaasa ka taa baara kɛ min ye premier ministre général de division Abulaye Mayiga ye a ka taali hukumu kɔnɔna na Keba maakɔrɔw ka bulon a bɛna to garabuburu fɔlɔ da
mi ye gabakuru fɔlɔ mana da tuma min Segu ndurati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Amarindaw la o la kurakurayara a nata o kurumo karili kɛ premier ministre a ma cu Segu sini maakɔrɔ minnu bɛ yen sa a na olu fo k'olu waleɲuman dɔn Segu kɔnɔna ye keba bi sɔgɔma a bɛ taa dugutigilakaw fɛ yen kabilatigiw k'olu fo k'olu waleɲuman dɔn n'o bɔra yen tuma min na sa premier ministre ka baara filanan min kɛ mun ye a bɛ fɔ o ma ko conférence des cadres Segu maabaw marabolo ɲɛmaw mara kalifalen don maa minnu na jamana tɔgɔ la sa premier ministre ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn masala bi sɔgɔmada in na o mana bɔ yen juma seli bɛ kɛ ni juma seli banna tilelafana bɛ dun tilelafana ma dun ka ban tuma min ye général de division a nata min ye Sade Amarindaw o kɛrɛfɛla la maakɔrɔw ka so min kan ka jɔ ka t'o birikiden fɔlɔ da n'o bɔra yen sa Sade Amarindaw ale kurumo karili bɛ kɛ munumunu salon na kɛ sifinw ka ministre ale n'a ka maaw olu bɛ kabini kunungo bi sɔgɔma in na premier ministre ni a sera Segu kɔnɔ kiba nin y'a ka baara la kumabaw ye Office du Niger maaw fana denbugukaw fɛ yen a ka t'i ɲɛ da baara dɔ k'a ye yaasa ni office maaw bɛ se ka ɲɔgɔn masala cogo min na ji o ka di sɛnɛkɛlaw ma kiba kari don premier ministre bɛna na fo joyilakaw fɛ yen sɛnɛkɛlaw olu sigilen don k'a kɔnɔ ye ɲinan san samiya a kɔlɔlɔ kɛra mun ye san wɛrɛ sa bɛ se ka boloda cogo di yaasa samiya ka se ka ɲɛ min ye Ablaye Mayiga ye a na taa o baaraw kɛ Segukaw olu kɔni nin waati in na keba olu bɛ ka premier ministre kunbɛn han min ye Mayiga kɛ a b'a ka so sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a kɛlen premier ministre ye ka don Segu bankun kan a sigilen tagani a kun ye Zole da ye sɔgɔmada in na kunbɛnniw nin y'olu ja fɔlɔw ye maaw bɛ se ka a faamuya cogo min na keba kunun Segukaw ka tribunal la min ye gouverneur kura ye n'o ye général de brigade Sulemani commissaire Sulemani Traoré ye ale kalika siɲɛ kɛ k'o ye tribunal la baara tali olu yamaruya sabula min ye Segu gouverneur kɔrɔ ye n'o ye Alassane Traoré ala ale miniji dɔgɔya Siraba ka kasara senfɛ décembre kalo tɛmɛnen tile 8 tile 40 o dɛmɛjiw bɔnna ka ban o la sa min ye Sulo ye ale kɔni taara ka kalika siɲɛ kɛ a n'a ka gouverneur fini tribunal maaw ɲɛna maa ma falenw CNT maaw Segu maabaw Segu kafotigiw Segu denmisɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye kiba n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso kunungo fitirimagɛ waati ministre min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale kan ka taa ci la Sikasokaw fɛ yen waati min na u bɔra k'u b'u kunda ɲɛna kan banbanciwale kɛbaa dɔw filɛ nin ye ka na ta kɛ nɛgɛ la kebaw ta fila ni cɛtigɛ an ka wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ ka ministre n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn gendarme minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ ka taga ni ministre ye maa 4 joginna olu la kelen o ta juguyara kosɛbɛ nka kunungo u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ma kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a ko la pereperelatigɛ la nka n'Ala sɔnna a ma kibaruya waati wɛrɛw la an na se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye halisa bingaliko ta na sara fɛ sa Masira kɔnɔna na Bolibanakaw fɛ yen min ye Kolongo mara la sa bin taara kɛ jɛkulu marafatigi lakɔrɔmali dɔw fɛ min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kabini nɛgɛ kanɲɛ fɔlɔ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ fɔlɔ maaw ye kunkanw mɛn kunkan minnu n'o tora sa u ye sugu kɔni u y'o jeni ka maaw ka butigiw k'olu dakari ninnu waatilama in kɔni bɛ ka taa don yɔrɔ caman na dugu caman bɛ yen u ye maa caman bɛ yen ani moto caman u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni dugudenw ko olu kɔni ye a yira fanga la wuli ka jɔ kɛ ka sa ni maa ninnu bɛ se ka ɲini cogo min na ka dɔn keba kunu an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye Bertakaw fɛ yen bin taara kɛ yen fana kan koyi olu tun ka san kɔ mɔli o de tun bɛ yen i b'a dɔn laada don Bertakaw fɛ yen san o san ni kɔ bɛna ja tuma min bɛɛ bɛ jɛ ka taa mɔli kɛ o mɔli ne senfɛ sa u donna maaw ni ba cɛ keba bɛɛ lajɛlen kɔni soforow k'olu ɲini dɔw y'u senfa mugu kɔni y'o ci maa 15 dugudenw ko olu ni tora wariya in senfɛ Saro marabolo kɔnɔna na Interfleuve maaw olu kɔni kamana guwanen don sabula sanga sigira yɔrɔ caman na bamanciwale minnu ye nin kɛ sa sɔrɔdasiw kɔni nana kɛnɛ kan bingali in kɔfɛ wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Segu mara la hali bi keba Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa kamalen dɔ min si bɛ san 30 la ale kɔni tora ji la février kalo tile 10 Sebugukaw olu fɛ yen Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye k'a tun bɛ cɛncɛnbɔ de la dangan na ko n'a ka kurun ye kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko kurun de kɔni nana girinya ni ale ye waati min na ale ko k'ale b'a yɛrɛ ɲini o y'a sɔrɔ cɛncɛn ye kurun tununnen keba kamalen su kɔni sera ka taa bɔ i b'a dɔn ko Julasu ale tɛ taa yɔrɔ jan o bɛ don danganda la ye sabula a tali o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ somaw ale ni duguden minnu bɛ ani baarabolomaw olu y'u wasa don o baara la n'an bɔra yen keba ko yalama Faransi ambassade
k'a bɛ ka ban an ka passeport AES la wa anw ka kurakuraniw ma ngun dɛ ɲininkali to min bɛ yen n'Ala sɔnna ma an na wele bila u ma k'u ɲininka yalama mun de bɛ yen n'u bannen don passeport AES la maaw ka se ka faamuyali kɛ a ko la kajolokaw fɛ yen min ye dugudentɔnw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na sanni feere hukumu kɔnɔna na keba ko wari faralen wari minnu sɛgɛnnen don biye minnu a kɛra baara ye dɛ aw tɛ wari dilan ko wari biye dɔ bɛ keba ko maaw tɛ fɛ k'a y'u ɲɛna ko nka ko o de bɛ ka kɛ ka sanni kɛ nin waati na min ye kajolo marabolo la a biye dɔw bɛ yen k'u ma ɲi hali dɔɔni u faralen u sɛgɛnnen wa commerçants tɛ ka sɔn o la sanni feere kɔni a kɛlen don k'o gɛlɛya kosɛbɛ sabula foyi tɛ mɔgɔw bolo n'o tɛ wa min ye biye ninnu dɔw ye keba tiɲɛ yɛrɛ la jɔnko ala a dɔw sɛgɛnnen a dɔw kɛlen don ko sufɔ bɛɛ dun b'a dɔn fana k'a fɔ ko biye kura tɛ sɔrɔ ndamandaw la ko wari minɛ cogo jugu u fɛ o de bɛ na ni nin ye o de la sa min ye wari biye kɔni ye ale fɔsɔfɔsɔlen don n'an bɔra yen tomiyankaw olu ka CPH n'o o ye u ka ɲɛmaa minnu bɛ n'olu bɛ kalanko kunna denmisɛnninw ka kalanko olu ye ɲɔgɔn la jɛrɛ baara la sa san marabolo kɔnɔna na tomiya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni bɛ san de fɛ nin waati in na baara ninnu kɔni kɛ kun ye min ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bilara CPH ale baara kunna sa ka se ka taa lajɛ u sera ka baara minnu sigi sen kan ONG saba minnu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma Terre des Hommes ye Protection Édico ani AMS Éducation olu de kɛlen don k'o baara sigi sen kan donbolo o kɛra duw ye du minnu y'u sigiyɔrɔ bila Kongo Kamankaw fɛ yen n'o o ye Gao mara la dugu maa 50 ɲɔgɔnna olu kɔni Kongo Kano Gamokaw olu fɛ yen dugu minnu sa ale kɔni bɛ Baguncɛ 2nan o kɔnɔna na Gunzere commune na donbolo de kɛra u ye balo la ONG Grefa ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu ayiwa keba i b'a dɔn u ye min d'u ma a fɔlɔ o ye malo ye 2nan ye jaralakaw ka fɛn ye ka tulu fana d'a kan tuguni o na kɛ sɔtuluma ye sa dɛ u b'u yɛrɛ f'a ye sukaro k'o di waliya ninnu kɔni sera a kɛlen don sa yaasa duguden minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛw hukumu kɔnɔna na n'u y'u sigiyɔrɔw bila ka na Gao dugu kɔnɔna na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa ka baloko o bɛ se ka nɔgɔya ani minnu bɛ yen ni ji kɔsa in na ji olu sɛgɛn baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Aliza ye ale kɔni ye dɛmɛ kɛ nin ko in na minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ silamɛ diinɛw olu ka jɛrɛba min bɛ ka kɛ Arabi Saouditekaw fɛ yen Jeda Mamu Dafe ale b'o kɛnɛ ka Mali tɔgɔ la a yira sa k'a fɔ sa ko min ye kalansen kɔni ye ale sigilen don ISESCO mɔgɔw fɛ yaasa ka se ka baara kɛ baara min bɛ bi ni silamɛ diinɛ maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na nin jɛkulu in kɔni a sigira sen kan kabini san 1982 Mali ale kɔni sen yera ɲɔgɔn yew caman na minisiri kunda Mamu Dafe ale kɔni ye kuma ta ye Asimi Goita o tɔgɔ la min ye wura yɛrɛ k'o fo k'o waleɲuman dɔn n'o ye Marɔku wura masakɛ ye wura Ben Salman Abdelaziz Al Saoud k'ale fo ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ misiriba 2 ninnu la kɔlɔsi Magankaw fɛ yen Mamu Dafe a kɔni ye kuma min fɔ sa u ka ɲɔgɔn ye ta ko 13nan in kɛnɛ kan o de ye seko ni dɔnko jɔyɔrɔ min bɛ a la bi yiriwali la ani sɔrɔko la an ka jamanaw kɔnɔ Mamu Dafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin lajɛ in ye minisiri minnu b'a kɛnɛ kan olu fana dɔrɔn tɛ Mali taw dɔrɔn tɛ olu yɛrɛ fana bɛ yen yaasa ka se ka baaraw kɛ baara minnu silamɛ diinɛ maaw bɛ ɲɔgɔn faamuya la Mali ale ni AES minisiriw olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ seko ni dɔnko kunna hakilina jiginna sa Mamu Dafe kɛnɛ in kan ye ani lasigidenw caman ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ Arabi Saoudite ta Egypte ta ka taa se jamana wɛrɛw ma minnu ka jamanaw n'u ka seko ni dɔnko tigilamaw olu b'a ko kɛnɛ kan lajɛ in sa ko a kɔni y'a to hakilina falen ni baaraba minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan o bɛ se ka faamuya cogo min na min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ sa Mamu Dafe ani masakɛ ka maaw fana ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falen kɛ AES jamanaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bi kuntilenna kelen min bɛ u la ani miirina kelen min bɛ u la yiriwaliko ta na sira fɛ ka taa se seko ni dɔnko ma fo ka taa se kɛlɛboloko ma Bamacɛ wɛrɛ juguya wale kɛba Mali Burkina Niger olu bɛɛ lajɛlen fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye baaraw ye sa tɛgɛnɔbilaw kɔni kɛra u la tɛgɛnɔbila minnu bɛna na to sa dɔgɔkun kelen segu baara kɔfɛ keba a lawaleyali k'o daminɛ AES ale ka ko bankun kan o ka se ka sigi sen kelen kan n'Ala sɔnna ma Mamu Dafe nin ko in kɔfɛ sa ale kan ka sigi ka na Bamako polisi ɲɛmaaya o dira maa min ma nin waati in na keba o ye Yusuf Kone ye
ale de ye polisi directeur ba ye maa min filɛ nin ye n'o o ye polisi directeur ba kura ye a dɔnnen don ko sabula a ye baara min kɛ polisiya bankun ka bi ko tɛ Yusuf Kone kɔni maa min don polisilakaw b'a dɔn k'a fɔ ko min ye contrôle général de police Yusuf Kone ye conseil des ministres a y'ale de sugandi février kalo tile 5 tɛmɛnen k'a ka bila min ye Sulemani nɔ na Yusuf Kone sɔrɔsiya polisiya min ye Golomasiri tabaw ka gun ka d'a ye a bangena ɲɔnɔnkaw fɛ yen a ye furu kɛ denw bɛ a bolo ale yɛrɛ a ka kalan kunfɔlɔw kɛ duguma kalansow la ɲɔnɔnkaw fɛ yen o bolo a ka sɔrɔ ka taa lycée kɛ n'o ye lycée régional ye Segukaw fɛ yen yanni a k'a ka bac sɔrɔ SCHT la sa Keba o kɔfɛ sa min ye sanayɛlɛkalaw ye a nan'olu kɛ ENA la k'a daminɛ san 1993 min ye a ka bac ye sa a kɛlen ka o sɔrɔ tuma min na a ka sɔrɔ ka na min ye ENA la ENA fana na a sera ka baarabaw kɛ ka kalan kɛ o de la sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ san 30 kɔni seko ni dɔnko polisiya gun kan o b'a la ni polisikɛma falenba min filɛ nin ye a ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ fɛɛrɛ ni dabaliw olu ni dɔnniya olu caman bɛ a la baaraw ta nasira fɛ sa k'a daminɛ san 1993 la o kɛra sous-officier de police ye école nationale de police la san 2003 a y'a ka diplôme sɔrɔ sa cycle min bɛ yen n'u b'a fɔ ko inspecteur de police o bɛɛ lajɛlen kɛra Bamakɔ école de police la san 2006 san commissariat a y'o jala sɔrɔ Yusuf Kone polisi direction ba kɔni kɔnɔna na sa a ye jɔyɔrɔw caman de kɛ Keba k'a daminɛ san 2023 la ka na se san 2024 ma directeur général adjoint polisi a y'o kɛ min ye san 2021 san 2023 polisi directeur de frontière a y'o ɲɛmaya kɛ san 2020 ka na se san 2021 ma directeur adjoint de police de frontière a y'o baaraw kɛ Keba min ye san 2019 ka na se san 2020 ma min ye directeur de police judiciaire ye a y'o baara fana kɛ san 2016 ka na se san 2019 ma chef division documentation voyage ni kɔni taara police de frontière la wa a ye i tɛ don fiyewu k'i tɛ Bayisu tɔgɔ mɛn an ka petipetini san 2014 ka se san 2016 ma deuxième arrondissement Kayikaw fɛ a kɛra commissaire ye Kayindi san 2012 ka se san 2014 ma a kɛra commissaire spécial de police ye chemin de fer la Kayikaw fɛ san 2008 san 2012 commissaire adjoint min ye Bamakɔ 9e arrondissement la Sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen san 2007 ka taa se san 2008 ma commissaire adjoint a kɛra o ye 15e arrondissement la Seba o tɛ Amdala Bako Jikɔrɔni ACI ye sa wa san 2004 san 2005 inspecteur superviseur Bamakɔ ale siraba ko k'olu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma doni baaraw kɛ a y'o kɛ san 1999 ka taa se san 2004 ma officier général a y'o baara kɛ police nationale la min ye o san 1994 ka se 99 ma sa a kɛra compagnie de maintien d'ordre groupement mobile de sécurité Bamakɔ kɔnɔna yan n'o ye GMS ye a ye o baara o ɲɛmaya fana kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sa Yusufu a jɔyɔrɔ bonyana polisi kɔnɔna na fo nin waati na sa a taara ka taa kalanbaw kɛ ka se ka baarabaw sigi sen kan polisi denmisɛnnin caman k'o tɛgɛ don min ye polisiya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na min ye police de frontière ye ni passeport bɛ ta ye Keba baara mun n'a y'o kɛ olu kɛra misali ye maa min don adamadenya bɛ a la maanifinya b'a la fɛn caman bɛ a b'o la kɔlɔsi a sɔmin ka bon a bɛ fɔ min ma sa ko ka kɔn kow ma a b'o fana ɲɛdɔn kɛlɛ min bɛ yen n'o ye Bamancɛwale ni Ɲugawale kɛlɛ ye a taara o kalan fɔlɔw kɛ Sinikaw fɛ san 2018 min ye Bamanciya walew ye ka ɲɛsin tunkarankew ma a taara o fana kɛ Egyptikaw fɛ san 2018 maanifin yɛrɛ k'i dɔnkala kari ka se ka baara kɛ n'i ye min ye jamanaw dancɛw la sa a y'o kɛ Turkikaw fɛ san 2021 sécurité nucléaire ka taa se fɛnw caman ma a y'o fana kɛ Marokokaw fɛ min ye drogue ni kiribikiribi fɛnw ye sa ka olu kɔni kunbɛn Niger a y'o baara kɛ nin waati na sa a ye kalan caman kɛ ka baara caman sigi sen kan polisi kɔnɔna na fo kana se min ye Union africaine ni G5 Sahel Afripol bibi na ni maa min filɛ nin ye ta Keba n'a ka dɔnko ka bon a ka seko ka bon polisiya fana na a ye baara caman kɛ min ye jɔnjɔnw ye a y'olu sɔrɔ koyi médaille étoile d'argent a y'o sɔrɔ mérite national chevalier de l'ordre national Keba wa min ye maa min don a bɛ français mɛn a bɛ bamanankan mɛn wa anglais kɛrɛbɛ tɛ n'an bɔra contrôleur général de police la sa ale n'a ka maaw an b'a fɔ sa ko maa min kɔni don baarakɛla don faso kanuna don
wa bilara yɔrɔ min na a baara a bɛ se k'a kɛ sabula a yɛrɛ bɛ yɔrɔ in dɔn fo k'a dɔngɔla kari polisiso min bɛ Kucalakaw fɛ yen ale siganama 2 k'i tɛgɛ sigi olu ka keba min ye yen polisi directeur ye ɲɛmaa ye sa n'o o ye commissaire de police Fuseni Jakite a n'a ka danga n'o ye Ater Amedi ye olu kɔni ye maa dɔw siganama maa 2 minɛ keba olu bɛ min kɛ i b'a dɔn wa o ɲɛ tana ye walimobili de ye ani saga tulɔ kɔni kilomètre 10 Kucala kɛrɛfɛ Kobrikaw fɛ yen ko ninnu de filɛ nin sa san mara san sira la u ɲɛ tana kɛlen don pewu bagan kɔni bɛ bolo wa ayi ko saga u bɛ hiki kan brigade min bɛ Kucala ale de wuli ka jɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɔminkɛ ninnu na k'a ye k'a fɔ u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ninnu ma u ka sɔrɔ sa ka u tɛgɛkɛw kan tɛgɛkɛlaw ka sa maa minnu don BT ale bɛ san 28 na AD san 21 minɛn minnu y'olu bolo sa moto bɔrɔmadɔ moto min na bamuru b'u bolo ani sagajigi kwale laya belebele ne kiba bɛ ka saga ye kiba a taara n'aw ka saga ye dɛ siganama minnu minɛnen don nin waati in na seerew caman y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni siga foyi tɛ nin na ninnu bolo tɛ bin ka wuli o la sa polisiw ka maa minnu bɛ yen olu kɔni ye u sɛnsɛn sa ka taga n'u ye polisiso na min ye Yusufu min ye maa kofɔlen ninnu ye tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye polisi ye u ka directeur ba yɛrɛ kura n'o ye Yusufu Kone ale kɔni ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ min ye ministre fana ye ale fana ka wuli ka jɔ u yɔrɔ ka polisilaka minnu ye nin baara kɛ Kucalakaw fɛ ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn kibaru bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ k'olu d'aw ma n'Ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na Segu kibaruya fɛn fɛn mana na sɔrɔ ye bi an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan Ala ka juma timɛko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Keba i Jalo lajɛlenma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se